I ko zɛrɛninjɛ, an b'o kɛ ka a kuncɛ. Jatigi b'a kɔnɔ. Yiri kɔni, an b'o kɛ ka yiri kuncɛ. N ba di yɔrɔ, a fɔ a ma ko jatigi faga. Zɛrɛninjɛ ye dalilu don, dalilu min mɔgɔw kelen k'i dabali. Walahi, siri sugu dɔw bɛ yen ka f'i yɛrɛ b'a dɔn ko zirilen don. I bɛ zɛrɛninjɛ ɲini kuru 3, mais ale gɛlɛya ye min ye, jelekisɛ de bɛ don a gakuru kɔrɔ. Ɔ, aw dun ka furaw bɛ tobi gaziw kan. Ɔ, a bɛ nafa ɲɛ maa ye hali n'i y'a tobi gazi kan koyi, nka secret ba min b'a la, n'u y'i bɔ i ka kɛ komi jeleden ye, o de ye n'i b'a tobi, fo jelekisɛ ka bila a kɔrɔ. Hali n'a y'a sɔrɔ gazi don, fo jelekisɛ de ka bila a kɔrɔ. Jelekisɛ? Ɔhɔn, jelekisɛ, jele jele. Min bɛ ka min lɔgɔ bɛ ka ci. Lɔgɔ ci, o kisɛ de A b'a nɛgɛ n'u ka yiri. A nɛgɛ ɛ, n'i y'a ɲini don a kɔrɔ ɛ, ko bannen ya. Aa, ni kɔni o kɔni ye dɔgɔ don de ye dɔgɔ kɔrɔ. Ala k'an bɛ sɔrɔ. I b'o de don a kɔrɔ. N'i y'o don a kɔrɔ, karamɔgɔkɛ, i b'a tobi. N'a mɔnna, a kɛ k'i ko tile 7. Ni jelekisɛ t'i bolo, i ka mɔgɔ min bɛ village la dɛ, a fɔ k'o k'a tobi k'a ji sama i ma, i k'i ko a la. Karamɔgɔkɛ, a b'i bɔ k'i jɔ. Bilahi, tiɲɛ don. Ah, ne y'a kɔrɔbɔ, tiɲɛ don. Ne yɛrɛ y'a kɔrɔbɔ, tiɲɛ don. Nana vidéo in diyara i ye, à aimer, à commenter, à partager, puis kana ɲina i b'i yɛrɛ abonner. Si vous avez aimé la vidéo, aimez, commentez, partagez et n'oubliez pas de vous abonner.